Let us seize this opportunity to make a lasting impact, ladies and gentlemen. I'm confident that the second ECOWAS. Les chefs d'État ont marqué un accord donc pour le déploiement des troupes. Jamana ɲɛmɔgɔw ye bolonɔbila kɛ bɛnkan na ko jamana dɔw finitigilakaw ka wuli ka taga i n'a fɔ Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire bɛna bataillon 1 di wa a bɛna a ko lajɛ yaasa nafolo minnu kan ka don a da fɛ olu ka sɔrɔ joona. A kan ka kalo 3 de kɛ wa an kɔni bɛna a lajɛ olu bɛɛ ka kɛ a nafolo kuma o kɔnɔna la yaasa an ka saridasiw ani ofisiyew minnu bɛna taa nin larawuli baara la fosi kana u jɛ u kana kɔli fosi la. O kosɔn Côte d'Ivoire labɛnnen don wa ne yɛrɛ bɔra ka sisan yamariya di an ka saridasiw ka ɲɛmɔgɔ ma u ka kɛlɛcɛdenw olu lawulili yasa u ka se ka taa CEDEAO ka nin larawuli baara la. La mobilisation de ces troupes pour leur participation à cette opération de la CEDEAO. C'est une opération de la CEDEAO. Ce n'est pas une opération des Nigérians. Ni ye CEDEAO ka baara ye nin tɛ Nigeria ka wulili ye ka ɲɛsin Niger ma walima Benin ka se Niger ma ka d'a kan ni jamana fila u bɛ danbɔ ni Niger ye o wagati kelen na Côte d'Ivoire fɛnɛ tɛ ka ɲɛsin Niger jamanadenw ma nka an kɔni cɛsirilen don yaasa jamana ɲɛmɔgɔ Bazoum ale ka se ka segin a ka jamana ɲɛmɔgɔya la ka d'a kan Niger jamanadenw ye danaya da ale de kan. Le président Bazoum dans ses fonctions de président démocratiquement élu de la République du Niger.